Balimaw, an ɲa kuma très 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 urgent. Balima, ko Burkina citerne 200 bila ka taa Mali la. Vraiment, an b'a fɔ ko merci au Burkina Faso. Ko le Burkina vient d'envoyer plus de 200 citernes. Voilà, de camions, voilà, 200 camions de citernes de carburant en solidarité au Mali. Le Burkina Faso a dépêché plus de 200 camions de citernes de carburant au Mali dans un élan de solidarité envers le pays frère. Donc, an y'o yɔrɔ de sɛbɛnnen ye ko Burkina ye citerne baden bila ka taga u ka Burkina donsow ni u ka sow ni fɛnw, u y'o bɛɛ mobiliser. A photo filɛ nin ye, ko Burkina Faso ye citerne 200 de bila ka taa Mali la. A bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ photo ninnu na, a vidéo fana bɛ yen, an bɛna vidéo fana kala. N b'a fɔ mɔgɔw fana na, n tɛ Burkina siɲɛ fɔlɔ, n bɛ Mali dɛmɛ na dɛ. Voilà, an ka vidéo lajɛ. Voilà, a bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la. Voilà, nin ye Burkina ka baara de ye. An bɛ Burkina fo. Burkina bɔra ka nin baara ɲumanba in de kɛ. An ye photo dɔ fana ye qui est en train de faire le tour du monde. An ye Burkina, voilà, an ye Burkina donso dɔ ye quoi. Nin ye Burkina donso dɔ de ye, a bɛ ale fana photo yira nin fɛn in na. Comme a bɛɛ lajɛlen ni photo, ça fait le tour du monde. Voilà, u ni sow, u yɛlɛla sow sanfɛlaw ni fɛnw na ka na ni citerne 200 ye ka na Mali dɛmɛ. On va dire merci au Burkina Faso. Ni mun kɛra don min n'o ɲɛna, on doit sortir, on doit être reconnaissant. On dit merci au Burkina Faso. Burkina kaw ye mun kɛ, merci beaucoup. Niger fana y'a kɛ, on dit merci au Niger aussi. C'est ça la solidarité africaine. Ala bɛ ka baara min kɛ, a ka ɲi dɛ. Moi, je vous encourage même de faire plus. C'est une très bonne chose. An bɛɛ ka laɲini ye nin yɔrɔ de. Mais ne bɛna kuma jumɛn fɔ nin kɔnɔ? Malien bɛɛ ka lamɛn. An ɲɛ bɛ Sikaso mara la, Burkina VDP bɛ taa yen kuma bɛɛ, u bɛ taa Mali, u bɛ taa Maliyɛnw sauver. Est-ce que a b'o kalama? C'est pour cela, ni ne ye mɔgɔ dɔw ye, c'est vrai, ne tɛ Assimi Goïta ka ko man di ne ye, mais il y a des gens même qui sont contre même l'AES. Olu caman bɛ bɔ, u b'a fɔ ah, Mali bɛ gɛlɛya kɔnɔ, Burkina tɛ ka Mali dɛmɛ, Niger tɛ ka bɛɛ manamanakan di. Le Burkina a toujours aidé le Mali, le Niger a toujours aidé le Mali, ça c'est une vérité. O ye tiɲɛ di, an k'o tiɲɛ fɔ. Burkina bɛ ka Mali dɛmɛ dɛ, awa Niger fana bɛ ka Mali dɛmɛ, o ye tiɲɛ di. Maintenant sisan, an kan ka leçon, an kan ka mun, Mali kan ka mun de kɛ sisan? 200 citernes o de donna. 200 citernes, o tɛ Bamakɔ commune kelen yɛrɛ bɔ fɔlɔ, a b'o kalama. Bamakɔ commune kelen dɔrɔn, commune kelen, commune joli bɛ Bamakɔ? C'est 6 communes, non? 200 citernes 200, o tɛ Bamakɔ citerne, o tɛ Bamakɔ commune kelen dɔrɔn bɔ, ne ma fili. A tɛ hali tile kelen bɔ Bamakɔ kɔnɔ. A kɛ ni, c'est un geste symbolique, on dit merci au Burkina Faso. Mais komi do ko labanta tɛ, ne ka position bɛ sigi n ka kuma kan. Burkina ni Niger, olu tɛ se ka na baara kɛ Mali place la. N b'a ka cɛ de fɔ an na dɛ, u b'a kɛ, an b'u fo. Sinon Burkina VDP bɛ taa Sikaso mara la, an ka yɔrɔ caman bɛ yen nɔ, an ka an ni Burkina frontière la, Burkina sɔrɔsiw bɛ na kuma bɛɛ Mali kɔnɔ ka na Maliyɛnw sauver. Est ce que Maliyɛn caman b'o kalama? Burkina t'a fɔ di, capitaine est très discret, a t'a fɔ di. Burkina VDP, Sikaso mara, Loloni yɔrɔ ni fɛn ninnu caman, dugumisɛnnin caman bɛ yen, Burkina VDP de bɛ na kuma bɛɛ ka na jatigɛwale mɔgɔw bunten ka sɔrɔ ka sigi ka taa Burkina. A ye taa Loloni kɛrɛfɛ duguw ɲininka, ne b'o kalama. C'est pour cela, sur ce plan, moi je ne reproche rien au Burkina Faso. Mali problème, Mali bɛ problème insécurité min kɔnɔ bi, problème solution ye mun ye? Ka Assimi Goïta gɛn ka bɔ yen de. Ni kɔrɔnɛ cɛ n'a ma gɛn, hali ni Burkina si bɛɛ kɛ na tɛ marcher. N bɛ ka tiɲɛ de fɔ an na, parce que insécurité bɛ Burkina Faso fana. Assimi Goïta, i m'a ye, Irisiw ye Bachar Assad dɛmɛ, Iran ye Bachar Assad dɛmɛ, Liban ye Bachar Assad dɛmɛ, jamana caman ye Syrie président dɛmɛ. Mais sɛ dɔ kulukulu kɔnɔ, o ye sɛtigi ye, mais sɛ ye ku tile, o sɛ yɛrɛ de. Nin fɛn fɛn filɛ nin si tɛ ko laban ta ye. Ne ye mun fɔ Mali sɔrɔsi ɲɛnamaw ɲɛna? A ye nin dégager ka bɔ yen, bilahi talahi. Kunu tuguni ko armement dɔ nana, an ɲɛ bɛ mobili dama na dɔrɔn ko Mali ye armement ba sɔrɔ. Don o don an bɛ armement sɔrɔ, mais an tɛ an ka dugu tɛ libéré. Le Burkina VDP recruté cogo min, ni Mali fana tun y'o kɛ au début, wallahi an tun tɛ bila problème kɔnɔ. Mali problème ye mauvaise gestion dɔrɔn de, la corruption. Mali problème ye corruption ani trahison. Voilà les deux problèmes du Mali. Tant que jamana corruption bɛ jamana in kɔnɔ, i m'a ye, américain tun bɛ Afghanistan, français tun bɛ yen, allemand tun bɛ yen, anglais tun bɛ yen, han, et ani jɔn tuguni, japonais et siya. C'est à dire que OTAN sɔrɔsi bɛɛ kun, OTAN sɔrɔsi bɛɛ kun bɛ fɛnkɛ. A bɛ jamana mun taara ka taa Afghanistan dɛmɛ yara, se b'olu kɛ n'i ye ka tɛmɛ Burukina ni Niger kan. Olu taara ka taga talibanw de gɛn ka bɔ Afghanistan. Olu ye talibanw gɛn ka bɔ Afghanistan ka sɔrɔ ka na u yɛrɛ ka gouvernement sigi. Diɲɛ dɛmɛli tɛ, u ma mun da Afghanistan gouvernement kan, mais gouvernement kun corrompilen don. N'i ye mɔgɔ corrompilen filɛ, a tɛ se ka dɛmɛ, dɛmɛ cogo foyi t'a simina. Burukina bɛ nin kɛ bi, sini i b'a ye tuguni, les mêmes problèmes vont régler. Burukina tɛ se ka si kɛ nin na. Je suis en train de vous donner un exemple comme ça. Amérique ka sɔrɔdasiw kun bɛ Afghanistan, han, anglais kun bɛ yen, français kun bɛ yen, allemand kun bɛ yen, suisse kun bɛ yen, Belgique kun bɛ yen. U bɛɛ ka sɔrɔdasi, européen jamana mun kun bɛ, kun ka ca jamana 10 nin kɔ, u bɛɛ ka sɔrɔdasiw kun bɛ, u bɛɛ kun bɛ ka Afghanistan gouvernement dɛmɛ walasa taliban ninnu kana fanga sɔrɔ. N'u ye wari fɛn fɛn di, u b'a dun, u bɛ manamana ko kɛ. U y'u to la, talibanw ye fanga sɔrɔ. N'u ye marifa san ka d'u ma, talibanw bɛ tila ka marifa minɛ u yɛrɛ ka mɔgɔw la. Américains ye yen bila, anglais ye yen bila, français ye yen bila. Puissance bɛ se ka tɛmɛ olu kan. Ne bɛ ka mun fɔ malien, ne bɛ ka mun fɔ AES jamanaw ɲɛna? N'i jan k'i ɲɛgɛnɛ kɛ, a bɛ siru e de kan. N'i jan k'i ɲɛgɛnɛ seri sanfɛ, a tɛ taa yɔrɔ dɛ, o ɲɛgɛnɛ kelen bɛna bi e yɛrɛ de kan. Yɛrɛ nɛgɛ dan tɛ kɔlɔnkɔlɔba bo ci ye. Burukina bɛ k'an dɛmɛ dɛ, tiɲɛ don dɛ. Niger bɛ k'an dɛmɛ, tiɲɛ don dɛ. Mais crise min bɛ Mali la, o tɛ Niger, o tɛ Burukina. Est ce que carburant ko problème bɛ Burukina? Ayi. Est ce que carburant ko problème bɛ Niger? Ayi. Est ce que courant tigɛ bɛ ka kɛ Mali, bɛ ka kɛ? Parce que corruption de bɛ Mali kɔnɔ. Voilà les problèmes. Kuma bamanankan de fɔlen filɛ aw ɲɛna koyi. Courant fɛn kirikara fɛn fɛn bɛ ka kɛ anw fɛ yen nɔ, a bɛɛ ye manamana ko de, walayi. Pourquoi il n'y en a pas au Niger? Ɔ, a y'a lamɛn. Pourquoi il n'y a pas pénurie de carburant au Burkina? Pourquoi il n'y en a pas au Niger? Pourquoi courant tɛ tigɛ Niger? Pourquoi coupure tɛ kɛ Burkina? Or qu'an bɛɛ bɛ kɛlɛ kelen na. Voilà. C'est le rôle de la diplomatie. Ça, c'est très clair. U ka diplomatie de ɲɛna ka tɛmɛ an ta kan. Parce que an bɛ courant ko min na, diplomatie de ma ɲɛ. Ale de tun bɛ se k'a ɲɛnabɔ. Voilà. A y'a ta dusu fɛ. Courant tɛ tigɛ Burkina. Carburant bɛ don Burkina. Courant tɛ tigɛ Niger, carburant bɛ don yen. Hein? Hali o ye moment donné Burkina ka courant, c'était a kun affaiblilen don. U taara renforcer fort par. Voilà. Hein? Pourquoi il y a pénurie de carburant au Burkina? Pourquoi il n'y en a pas au Niger? Voilà. Kuma bɛ filɛ ɲɛkɔrɔ. Mali bɛ guerre la, Burukina bɛ Niger la. Niger ka bon ni Mali, a b'o kalama. Niger dugukolo ka bon ni Mali dugukolo. N'i y'o fɔ sabu n'o Mali ka bon, mais Niger ka bon ni Mali, a b'o kalama. Niger superficie o ka bon ni Mali ta ye. Niger ka bon ni Mali ye o. Mais pénurie de carburant tɛ yen. A tɛ Burukina. Mais a bɛ Mali de la. Mali de kɛra fadenw na senna samara ye bi. Eh Ala, anw de kɛra jamanaw nin ye maloya de ye quoi. Eh masa, Burukina de ɲɛ bɔra anw fɛ ka kɛlɛ kɛ. Eh masa jibaru, Niger de ɲɛ bɔra Mali fɛ. Ko l'armée malienne monte en puissance. Olu bɛɛ nana kun anw na ka tɛmɛ anw na. O b'a yira ko président b'an kunna, ko barika t'a la. Ni kuranɛ cɛ, barika t'a la. Wallahi bilahi. Ne ye Burukina bi ko 200 citernes bɛ ka don. Eh Ala. A diyara n ye, mais n maloyara quoi, walayi. Burukina de ɲɛ bɔra Mali fɛ. K'ale bɛ fɛ ka kɛ Mali ye. Burukina nana kun Mali la ka tɛmɛ Mali la. Ka tila tuguni ka segin ka na Mali tɛmɛ ka Mali pousser. Mali dɛsɛlen bɛ ka pousser. C'est la honte. On dit merci au Burkina Faso. A ɲɛna. Wala a ɲɛna. O de kun don Maliyɛnw. Maliyɛn minnu bɛ Faransi, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada, Espagne, Belgique, Portugal. Maliyɛn fɛn fɛn bɛ nin dugu fɛn fɛn na. N'aw bɛ fɛ ka wari ci, aw bɛ Sendwave application télécharger aw ka téléphone kɔnɔ. N'a ye Sendwave application télécharger aw ka téléphone kɔnɔ, n'a photo filɛ nin ye. Voici la photo de Sendwave. N'a ye Sendwave application télécharger aw ka téléphone kɔnɔ, aw bɛ ne Segu Tunkara ka code promo don urgent 10 euros bɛ na, o y'aw yɛrɛ ta ye. O kɔfɛ, a b'a ka banque information bɛɛ lajɛlen don. N'a ka banque information bɛɛ don, aw somɔgɔw bɛ Mali la, Sénégal, Côte d'Ivoire, Cameroun, aw b'olu ka Orange numéro enregistré ka téléphone tɔgɔ bɛ carte kan. N'a wari ci, a b'a sɔrɔ Orange Money na sur place. Wari ciko fɔlɔ tɛ dɔrɔmɛ kelen sara. Wari ciko filanan, sabanan, bada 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 bada, 1 euro 99, 2 euro 200 dɔrɔn. O de kun don. A kan bɛn, ciao.